Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موامي جكالة نكالة بركدا أمسالي دنفولا سون هرما كانوي على كراي أنا سمغو ani mawo made tuguru ko fokata jodun se ala kanen aw bela jelenye o jamakulu sanumayna bi wajulu kene kono ambe bamako jangne bula an karamogo asiyidi sherif usman maran haidara aleka madrasa so o kurba konnana ka sabuke rajab kalut letani saba o bebe sayyidina ali karramallahu wajhahu aleka bangeli anniversaire ma mimbe labben sangosa Bamako section fait min talembe amba fe madame Haidara tanti jara tungara labe munumbe ka konnana katase lajali fe munumbe di akeno konnana alede jolemeni abela jelenye wala sa fasamantiya munumbe shirifu ka kula kaseka jiraluke mogowla ala wajulin kene kono ankara mogo chaman kumbe mun tiye la selu ke kateme nga keren yala anyan wasadu muna we ankara mogo Muhammad Lamin Touré kabo Côte d'Ivoire jamana kan ale nana kuma anye Sayyidina Ali ale ka nyenamaya mi ni akuma foli mancha karamo kosobe no ye aka munyu mi na yake ana sabali mi na yake ani ay kiri munun tige ani kiri munun jengenendo na yulatle adasira nin kuma banunuma ka jirawla ka fo bara imbela jelen kera ka be marsikalo ale tile tani kononto ma samba fla ani tani kononto sherifla jabarani toya la barakun folo anga jeka nyama dawfe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين Slama wamba upefu ni slama yaka fuli emiye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Touré. Alhamdulillah. Tanumbe alay. Hakilla bien le 19. Sigatala. 3e mois 2019. Allahu akbar. Ambe Sherifu la bishuina. Sigatala. Angara mogo feya Seydi Sherif Usman Madan Haidara. Allahu akbar. Touré. Ambe alafu. Anokaka. Ka ala tanu. Je. Ka ala barkada. Allahu akbar. Ka foli di ambaw ma. Ka dugaw kɛ u ye. Je. N'o ye amba tanti jara ye. Namu. Ana dogo. Allahu akbar. An b'u fo. Ye foli minɛ. Ka dugaw kɛ u ye. Je. Ka ɲini ala fɛ. Ala k'u mɛn an kɔrɔ. Ami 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 ami. Touré. An karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madan Haidara. Ala k'a wasa a juguw kan. Ami ami. Ala kan'a labila. Ami ami. Silamɛw. Namu. Bi su in na ka di. N'o ye Imamu Aliyu ka anniversaire ye. Marimacɛ. Namu. Fɛn dama bɛ yen Ala fo o la. Wala. I kɛra mɔgɔ ye. Ala fo. Allahu akbar. Ala tilala ka silamɛya nɔgɔya i ma. Ala fo. Allahu akbar. Ala tilala ka e tile ni a Seydi Sherif Usman Madan Haidara tile bɛn. Ala fo. Yan. Ngande denmisɛnw ma fɔlɔ. Ayi olu ko tɛ. Mais mɔgɔ minnu donna nin tɔn in na.
ka taa 90 waatiw ma ka taa bila l'an 2000 ma mɔgɔ o mɔgɔ donna tɔn kɔnɔ o furanjɛ in na denmisɛnninw t'a kalama nka maakɔrɔbaw b'a dɔn wallahi n'i sigira karamɔgɔ Hayidara kɛra sababu ye k'i bɔ juguma min na e yɛrɛ b'a dɔn siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan i b'a dɔn o dɔnnen don mɔgɔ o mɔgɔ ye bayi'a kɛ parce que bi denmisɛnnin dɔw wulila olu donna tɔn na u nana sɔrɔ u bangebagaw bɛ sira ɲuman kan ka ban olu ma juguman dɔn ayi u ma dɔn mais bayi'akɛla kɔrɔw b'a dɔn Hayidara y'u bɔ fɛn min na u b'a dɔn siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan dɔw ti sɔn u ka fɛn kɔrɔ ninnu ka baro b'o ti jɛn n'a ye ayi o t'o fɛ karamɔgɔ Hayidara bɛ fo siga t'o la a ye koba kɛ Alahu Akibaru Ture an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ amin Ala sɔn o kɔfɛ an bɛ Seyidina Aliyu ka anniversaire de la siga t'a la a bɛ wajibiya an ka fɛn fɔ Seyidina Aliyu kan Alahu Akibaru Ture mais Seyidina Ali mɔgɔw ka ko yeta tɛ kelen ye ayi tɛ kelen ye baramacɛ mɔgɔ dɔw ye Seyidina Ali valeur minnu fɔ walima dɔw bɛ minnu don a la o de ye a ka khawarikul aadat Alahu Akibaru wala a tun bɛ ko minnu kɛ ni adamaden tɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la dɔnni siraw kan ka jigin jinɛw nɔfɛ kɔlɔnkolonw kɔnɔ a y'o caman kɛ mais a k'a dɔn diɲɛ bi ka se degré dɔ la bi ni mɔgɔ min ko a b'i ban tiɲɛ na fɔ fɛn ka sɔrɔ i bolo i bɛ se ka min jira a la siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan sunɔgɔbaatɔ kunun ka di nka kalabanci baara b'i bolo dɛ ayi o tɛ wuli kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salim ale de ka bon ni Ala ka danfɛn bɛɛ ye siga t'a la Ture mais bi n'i ko i bɛ kira Muhammadu ka bonya jira a jira ni fɛn ye jugu hakilima mana min lamɛn a b'a dɔn ko tiɲɛ na maa kan ka tugu nin ko in siga t'a la Ture ɲaamɛ tun bɛ kuma kira fɛ sagaw kumana fɛ a taamana nin kan o to yen Seyidina Aliyu ka ko la a ka khawarikul aadati ninnu a ye koba minnu kɛ kɛlɛkɛyɔrɔw la ne ka kuma tɛna so ma cɛ y'i miiri o ɲininkali kɛ ko Aliyu ye jɔn ye Aliyu fa ani kira Muhammadu fa ba kelen fa kelen est ce que kabili ye i tɛ ka so min dɔ sɔrɔ Aliyu ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye u tɛ kelen siga t'o la Aliyu fa kira fa ba kelen fa kelen kabili ye i b'a dɔn fɛn dɔ kan ka sɔrɔ Aliyu la ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen siga t'o la Marabacɛ i b'o bila i bɛ tila ka na filɛ kira fa fatura o kɛra k'a ba fatu ka sɔrɔ kira si ka dɔgɔ ba t'a la fa t'a la Ala ma sɔn ka maa wɛrɛ bila kira fa ni a ba place la fo Seyidina Aliyu fa a n'a ba siga t'a la a kɛra ten kabili ye i t'a dɔn fɛn dɔ kan ka sɔrɔ Aliyu ko in na o b'a la Aliyu fa n'a ba olu de bilala kira fa n'a ba place la ka kira lamu siga t'a la Ture n'i ye nin filɛ tugun an karamɔgɔ y'a fɔ sisan i bɛ tila ka n'a filɛ Aliyu fana ni denmisɛnninlama kira de y'a ta ka taa lamɔ a fɛ yen siga t'a la est ce que kabili ye i t'a dɔn ko Aliyu ko in ko dɔ b'a la o b'a la ani mɔgɔ tɔw tɛ kelen ye ayi
i mana peseli kɛ cogo o cogo ɔhɔ n filɛ ka nin yɔrɔ min fɔ nin ye Aliyu ni maa tɛ kelen ye u tɛ kelen ye u bɛ kɛnɛ kan Ala k'an bɛn sawaba ma ami ami Ture an karamɔgɔ ka wajuli naam a ye istishhadu dama kɛ a diyara ne ye wallahi tuma min kira Muhamadu ɲininkara ko diɲɛ dugukolo sanfɛ ko jɔn de ka di ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ɔhɔ fura a ko n denmuso Fatima Allahu akbar u tilala k'a ɲininka ko i y'o min tɔgɔ fɔ an y'o faamu o ye musow ko ye nka cɛw la jɔn de ko ka di ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ɔhɔ ko n dɔgɔkɛ Aliyu Allahu akbar siga t'a la i miiri muso min ko ka di kira Muhamadu ye ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan ɔhɔ a y'o de furu Seydina Aliyu ma Allahu akbar Kulibali est-ce que fɛn dɔ tɛ Aliyu ko in na tiɲɛ tiɲɛ a b'a la a bɛ alors yɛrɛ tando yɔrɔ bɛ Aliyu la n kalanna makaran tɛ nin na dɛ ayi kalanko tɛ nin ye ɲɛ de tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar Ala k'an bɛn sawaba ma ami ami Ture marabacɛ Seydina Ali naam wala patron kun don Allahu akbar cɛ min ka histoire ɔhɔ i mana ta a côté o côté la a b'i ladi k'i ka diɲɛlatigɛ kɛcogo ɲuman jira i la Allahu akbar k'i ka silamɛya jira i la tiɲɛ i t'i to Aliyu kisa nɔfɛ fiyewu ka fili o tɛ yen ayi o tɛ kɛ denmisɛnya waati ɔhɔ n'i y'i ta kɛ yomi Aliyu y'a ta kɛ cogo min i bɛ lafiya siga t'o la furu waati naam n'i y'i ta kɛ yomi Aliyu y'a ta kɛ cogo min i bɛ lafiya siga t'a la a ka mɔgɔya daminɛ waati k'a fɔ n kɛra n ka dutigi ye naam n bɛ muso mara ɔhɔ Aliyu y'a ta mara cogo min n'i y'i taw mara ten i bɛ lafiya tiɲɛ siga t'a la kira Muhamadu nana fatu fitina wulila Seydina Aliyu ye fitina gérer cogo min n'i y'i ta gérer ten i bɛ lafiya tiɲɛ siga t'a la Ture fitina waati nana ban u nana ale yɛrɛ ta k'a sigi mɔgɔw ɲɛfɛ ko Aliyu an dar'i la k'a ɲɛmɔgɔ ye Seydina Aliyu ye ɲɛmɔgɔya gérer cogo min n'i y'i ta kɛ ten i bɛ lafiya tiɲɛ siga t'a la n'i fana bɛ jama ɲɛfɛ kana miiri ko bɛɛ b'i fɛ dɛ maa lankolonw tun bɛ Aliyu ka jama na Aliyu y'a ka maa lankolonw minɛ cogo min n'i y'i taw fana ni minɛ ten i bɛ lafiya tiɲɛ siga t'a la Aliyu ka akhlaqu kodɔnnaw b'o de fɔ ko ma ashbaha layla bil bariha Allahu akbar wala ko n'i ye bi su in kɛ cogoya ye a dibi don cogo ni a ko ninnu a dolow bɔ cogo ko n'i y'a filɛ a b'i n'a fɔ kunun su su bɛɛ bɔndɛ ɲɔgɔn na de ye ko ja kira Muhamadu tun bɛ cogo min ko Seydina Ali de bɛ ten Allahu akbar siga t'a la Ture Ala k'an bɛ sawaba ami ami Seydina Ali ne bɛna a ka ɲɛnamaya fataratu dɔ de ta inshallah maa caman ka wajuli ci boli min kan ayi u tɛ s'a ma Allahu akbar wala k'a sɔrɔ o fataratu in hali ni Aliyu valeur ko kun danna yen ma maa ti tɛmɛ a la ayi u bɛ dan ye Ture marabacɛ o de ye tuma min kira Muhamadu fatura k'a ta o ma fo a ka taa fɔ Seydina Aliyu ma ko bi ko e kɛra silamɛw ɲɛmɔgɔ ye presque san 30 o furanjɛ in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ o ti kuma Seydina Aliyu ka o furanjɛ in kɔnɔ k'a sɔrɔ o furanjɛ in Seydina Aliyu diina tun b'ale de bolo silamɛya tun bɛ Seydina Aliyu de bolo o don na n'a ma a minɛ yomi kira Muhamadu ye minɛ cogo min jira a la silamɛya bɛ da ye Seydina Ali tuma min kira Muhamadu fatura ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan ka Seydina Abubakar voter k'o kɛ ɲɛmaa ye
Marbache Naam. mɔgɔ dɔ sɔrɔla min taara fɔ Seydina Aliyu ye kuma in lamɛn ha a y'a tulo ɲɛgɛnɛ jɔ mɔgɔ sɔrɔla min taara fɔ Seydina Ali ye ko Ali Naam. e de ni nin ɲɛmaaya in ka kan Allahu akbar n filɛ ka nin kuma min fɔ k'a fɔ k'o ye siya kuma ye ou bien sunna kuma ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ bɛnna kan tiɲɛ siga t'a la o ye bɛnkan ye mutafaku Ali e de kun ka kan ni ɲɛmaaya ye tiɲɛ siga t'a la mais karisalakaw y'a ta an ti jɛn n'a ye Allahu akbar Ali i tɛgɛ di Naam. an bi bay'a k'i ye an bi tila ka wuli Naam. ka kɛlɛdenw ɲini k'a fara i kan Naam. n'u k'u ti sɔn Ɔhɔ. an bi fan bɛɛ kɛ sotigi ye sisan siga Allahu akbar a tulo bɛ nin na kojugu nka a ye Seydina Aliyu filɛ Allahu akbar o de la a Seydi Sherif Usman Madani Haidara Naam. to ka Haidara ka baara kɛtaw bila ji ɲama jɔlenna k'a filɛ Allahu akbar siga t'a la mɔgɔw ka ko filɛta tɛ kelen ye ayi kow filɛ cogo yɛrɛ tɛ kelen ye mɔgɔw fɛ kele Kulibali nin ka bon nin ka jan mɔgɔ ɲɛ bi ɲaga nin na o tɛ dɛ ayi ko yɛrɛ hakika sigi n bɛ mun kan wala Touré Allahu akbar a ye to ka a Seydi Sherif Usman Madani Haidara filɛ Allahu akbar a bi ka baara in sigi mun yɛrɛ de kan a bi da'awa min na n'o y'a ka wajuli ye a y'a sigi mun yɛrɛ de kan siga a ɲɛfɔ Allahu akbar Marabacɛ Naam. Seydina Ali ka baara filɛ o wala a ka to i kɔnɔ i ka tila ka na mɔdenkɛ ka baara lajɛ na n'u u bɔra ɲɔgɔn na de walima u ma bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar Touré wala dɛ Ala k'an bɛn sawaba ami ami Seydina Ali ko nin kuma fɔbaga ma cogo di a ko i filɛ ka nin kuma min fɔ ɲuman tɛ siga Marabacɛ o don y'a sɔrɔ silamɛya bɛ Seydina Aliyu de bolo ne ko ten Allahu akbar ni Seydina Aliyu kun sɔnna o don na Naam. ko ne de ni ɲɛmaaya ka kan n jɛn'a na nka komi aw ko ten n sɔnna aw ta ma a ye na bay'a kɛ n ye ko a ti n janfa n'a kɛra kɛlɛ an ka kɛlɛ kɛ silamɛya kun bi dan ye o don na a banna siga Allahu akbar Touré mais Seydina Ali jɛnna a hakɛ kɔ Allahu akbar li wahadatil islam tiɲɛ siga t'a la Kulibali silamɛw ka se ka bɛn Naam. wo kana bɔ silamɛya la Allahu akbar a kana na fɔ a ma Naam. ko a ye Muhamadu ka diinɛ tiɲɛ siga kuma jugu fɔlaw da Allahu akbar hali ni ta ye tiɲɛ ye tuma dɔw la sira mɔgɔw da ɲɛ tiɲɛ siga t'a la o ye Kulibali Touré Seydina Ali a ma sɔn fiyewu ka silamɛw fara Allahu akbar ma kɛ fiyewu Abakari sigila ɲɛmɔgɔya la siga Abakari ye san 2 dɔrɔn de kɛ Allahu akbar ɲɛmaaya la siga Marabacɛ mais est ce que a san 2 in na o a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka o ko est ce que Seydina Aliyu ye rébellion créer a kama wa siga Allahu akbar est ce que a murutila a kama wa ayi ma kɛ mais est ce que n'a kun murutila a ti jama sɔrɔ wa siga t'o la o ye Kulibali yɛrɛ ye mais a jɛn'a kɔ Allahu akbar ko silamɛw a ye bɛn Naam. bɛn de kɔrɔ ye tuma dɔw la n bi jɛn n ta kɔ nka n'i jɛnna i ta kɔ Ala kama Naam. Ala b'a sama ka n'a d'i ma Allahu akbar o ye Kulibali ye ni e yɛrɛ y'i sama a nɔfɛ i bi jɛn a la tiɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ta kun don Allahu akbar siga t'o la Touré Seydina Ali jɛn'a kɔ Allahu akbar ka silamɛw ka bɛn sabati tiɲɛ wo ma ye silamɛw la a don ayi ma kɛ karamɔgɔw bɛ yan Allahu akbar kira fatulen kɔfɛ kɛlɛ minnu kɛra kuranna durusi la joli de tora a la siga wala i b'i miiri n'o kun y'a sɔrɔ Seydina Ali yɛrɛ y'a damana kɛlɛ wuli o tun bɛna kɛ cogo di silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tun y'a bannen pewu d'accord Abakari ma mɛn o fatura Allahu akbar Seydina Umaru nana siga belebele Marabacɛ Umaru nalen Naam. min ye min ye a y'o tɔgɔ wele o la problème t'o la siga t'o la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don siga t'a la Marabacɛ a fɔli ko Seydina Ali kun kalalen don ka tɛmɛ kira ka sahaba bɛɛ kan o ka n'i tɔɔrɔ ayi o bɛ bɛn a ma
mɔgɔw ala ye mɔgɔw sɔn fɛn minnu na kelenw tɛ quoi ayi tɛ kelen nin kuma min filɛ k'a fɔ nin ye ko Seydina Ali kun kalalen don ni bɛɛ ye ɔhɔ n'i ye nin fɔ dɔw ɲɛna fundeli de bɛ wuli u la Allahu akbar han mais Seydina Umaru y'i kanto diɲɛ sunna kitabu bɛɛ y'a sɛbɛn naam Seydina Umaru ko ɔhɔ ala kana ale to balo la fiyewu naam ɲɛnamaya dɔ kɔnɔ Seydina Aliyu ti ɲɛnamaya min kɔnɔ ko ala kan'o kɛ siga ko sabu n'o kɛra naam ale Umaru bi fili ala ka diinɛ na a ti bila sira a b'a sɔrɔ a yɛrɛ siga Allahu akbar Ture Seydina Umaru ye kiiri minnu jira Seydina Aliyu la n'a y'a tigɛ ɔhɔ a ka ca kojugu Allahu akbar siga t'a la sira kɔni caman b'a fɔ wala Seydina Umaru valeri jiratɔla ɔhɔ u b'a fɔ ko Baitul Muqaddasi minɛna Umaru tile Allahu akbar Umaru tile Baitul Muqaddasi minɛna n'o ye Jérusalem misiriba ye Allahu akbar d'accord hein wala problème t'a la ayi o t'a la mais e k'i den ka karamɔgɔw ɲininka o naam ko wala dɛ jɔn de kɛra a sababu Allahu akbar Seydina Umaru kɔni y'a tɔgɔ sɔrɔ ɔhɔ ko misiri in sɔrɔla ɔhɔ ale tile naam mais a ye ɲininkali kɛ ko jɔn sababu ɔhɔ siga wala Seydina Aliyu de ye a hakilila nati tiɲɛ k'a sira jira u la Tiɲɛ. a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a ye ko nin ma n'a ye nin sɔrɔ a bɛ nin sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la Ture Seydina Aliyu ma tugu khalifa ninnu na ni nafigiya ye ayi a n'o ka jan a y'a kɔnɔ jɛ u ye naam n balimakɛ Ɔhɔ. ni diɲɛlatigɛ la i nan'i yɛrɛ sɔrɔ jamakulu dɔ la ɔhɔ siga jamakulu min ɲɛmaaya naam e b'i yɛrɛ jate ko e de n'a ka kan siga t'o la nka i jɛn'a la wallahi i kɔnɔ jɛ a kɔnɔ tiɲɛ i ti tu kɔfɛ fiyewu i ka kɔnɔnɔjɛya in b'i labɔ naam siga t'a la nka n'i y'i yɛrɛ ye ko e de ka kan n'a ye Naam. i dɔ ma bila a la Ɔhɔ. o kɛra i ka kɔnɔnɔ juguya sababuya ye Tiɲɛ. fo k'i sa i ti bila ɲɛfɛ ayi e t'o sɔrɔ bilen Kulibali Seydina Aliyu ka ɲɛnamaya durusuw de b'a la waladaw siga t'a la patron bɛɛ bi ten siga t'a la Seydina Ali naam a ye Umaru ka ɲɛnamaya san 10 a y'a dɛmɛ a la Allahu akbar kiiri camanba de bɛ yen kiiri caman de bɛ yen Umaru ye minnu tigɛ k'a sɔrɔ Aliyu tɛ yen Allahu akbar Aliyu bɔra a karama yɔrɔ min a ye kiiri tigɛ cogo wɛrɛ la wa Umaru y'a to a la siga Allahu akbar Seydina Usmanu ta o kɔni bɛ diɲɛ kitaabu bɛɛ la Allahu akbar o ye Kulibali ko n'i ye muso furu a donnen kɔfɛ i ka so kalo 6 ko ni muso jigira yala i den don wa i den tɛ siga o kiiri tigɛra Seydina Usmanu fɛ a ma ɲɛ o Allahu akbar u kun ko ka muso in farara kelu ko a donna furuso la ni kɔnɔ de siga kuma nana fɔ Seydina Aliyu k'u ma wala fanga kɔni b'a la bi wallahi a bɛ se ka hadu boli a kan ɔhɔ nka n'a sera ala ɲɛkɔrɔ lahara naam ni muso ko a ye kuranna ta ka na naam ne ta de kun ye tiɲɛ ye wa minnu ye n fa olu ta de ye tiɲɛ ye wa Ɔhɔ. Aliyu ko ni se kɛra ala fɛ yen naam ko ni muso ye kuranna ta ko a b'a minɛ dɛ siga Allahu akbar baramacɛ naam o histoire ti siya ko kuma ye dɛ ayi o ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ka bɛnkan ye ko ni Seydina Aliyu tɛ o don na o tun bɛ muso in bɔ gabakuru la de ye k'a fa Allahu akbar siga t'o la nka sahaba bɛɛ jɛn'a kɔ ko a y'a to balo la naam ko patron kumana wa a kumana ni kuranna aya ye tiɲɛ siga t'a la Ture n b'a fɛ ka min fɔ a a ye ɲɛfɔ Allahu akbar Seydina Ali naam patron kun don siga t'a la ala k'an ni subahaba bɛɛ amin amin a kɛra baara ye a kɛra o ye koyi ɲɛmɔgɔ a tɛ sabari miniti 5 dɔrɔn inshallah o bɛ sabali u ye papiye nin de bila ka na ah n b'a fɛ ka min fɔ silamɛw ɲɛna dɛ
Seydina Ali ye fɛn dɔ de don silamɛya in na k'a insérer Allahu akbar. ko a y'a to silamɛw ka bɛn silamɛw kana bila ɲɔgɔn Sige. a y'a seko bɛɛ k'a la hali a bi fatɔ don min u kɛlen ka a bugɔ ni bamuru ye k'a da n'ale yɛrɛ y'a dɔn ko a tɛ wuli bilen a ka cɛkɔrɔba sɛbɛsɛbɛsɛbɛw gɛrɛla la u ko Ali an kɔni b'a dɔn Ala ta de ye nin ye nka i ni saya man jan Allahu akbar. an b'a fɛ ka i hakilila ɲini n'i sara yala an k'i denkɛ Hasanu vote k'o k'an ka ɲɛmaa ye wa an ka jɔn vote Sige. Allahu akbar. Seydina Ali k'u ma ne t'a fɔ a ye a k'a kɛ ne t'a fɔ a ye a kan'a kɛ a yɛrɛw ye kodɔnnaw de ye Allahu akbar. Seydina Ali tɛ kɛlɛ fɛ Ayi. fɛn o fɛn bɛ silamɛw bila ɲɔgɔn na Seydina Ali t'a fɛ Allahu akbar. Siga t'o la. wa an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye bayi'a jira an na tiɲɛ don Wala. nka a ye kuranna aya wɛrɛ jira wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu karamɔgɔ ye nin labaara dɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. silamɛw a ye bɛn dɛ A y'a fɔ. a ye bɛn Tiɲɛ. a ye bɛn Allahu akbar. ni aya in Naam. n tɛna tafsiro Ayi. mais n bɛna fɛn fitinin fɔ a la O fɔ. Sige. an karamɔgɔw hablullah Allahu akbar. wa tasimu bihablillah ko ala ka juruba kelen ala ka juruba kelen n'ala mako tun b'a ka diinɛ tɔgɔ la a bɛ tɔgɔ fɔ diinɛ tɔgɔ fɔ Siga t'o la. o tɛ ya O bɛ fɔ. n'i y'a ye a ye diinɛ ko bila ye habulu bɛ se ka fɛn o fɛn ta e k'a kɛ o kɔrɔ ye baasi t'a la Sige. Allahu akbar. ko Naam. a ka du kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ du tɔgɔ labɔbaga ye Ayi. O tɛ se ka kɛ. n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ a ka du kɔnɔ k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka du kunkɔrɔ ta jama la kuranna ko a y'o minɛ Allahu akbar. a y'a janto o tigi la Tiɲɛ. a ka n'o bila dɛ Ayi. et puis jami an dudenw a ye fara ɲɔgɔn kan a k'o dɛmɛ Allahu akbar. Siga t'a la. Ture. dugudenw Naam. dugu dɔw bɛ yen diɲɛ kun t'o tɔgɔ mɛn yɛrɛ Ayi. O caman. nka maa kelen dɔw kama Naam. o dugu in tɔgɔ bɛɛ bɛ fa bɛɛ fɛ Tiɲɛ. ala ko wa atasimu bihablillah Allahu akbar. ni ala y'o maa min kɛ sababu ye ni aw ka dugu tɔgɔ mɛnna fa bɛɛ fɛ Naam. dugudenw a y'o minɛ Sige. a kana labila dɛ Allahu akbar. A fɔra tan. Ture. mɔgɔ dɔw kelen kelen bɛ jamana tɔgɔ labɔ diɲɛ kɔnɔ Naam. Ka ca. ala ko wa atasimu Naam. jamanadenw a y'a bolo minɛ bihablillahi ni ala ye maa min di aw ma n'o kelen bɛ se ka aw ka jamana représenter diɲɛ kɔnɔ a y'a minɛ jami an ni a bɛɛ wala tafarraqu a kana fara fara Sige. A fɔra tan. Ture. a faamuna Kojugu. ayiwa ne ye ivoirien de ye karamɔgɔ Haidara a fɔra a ma ko a bɔra Bamakɔ ko a taara faso la Segu Sige. o ye Segukaw de ka kuma ye o Siga t'o la. anw ivoirien kɔni Naam. wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an sigilen don ka maliyɛnw filɛ sinon ni karamɔgɔ yɛlɛmana anw fɛ yen an bɛ k'an ka so jɔ han Siga t'o la. An y'a ye o. maliyɛnw bɛ ka kuma dɛ ivoirien tɛ yan han an bɛ k'an ka so jɔ n'an ka so kɔni nɔgɔyara Naam. ni karamɔgɔ yɛlɛmana anw fɛ yen wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu anw b'a sɛbɛkɔrɔ minɛ k'a sankɔrɔta ani wasalamu alaikum warahmatullah. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tijani ale nana kana kɛnɛ datugu ni folikan ye ani fasamantiya minnu bɛ Seydina Ali karamallahu wajhahu a ka kow la ka dɔɔni fɔ o la an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tijani ka kɔrɔfɔw an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi azlan wa abada الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. أبدو أبي على فو ka ala barikada ka
kisi ni nɛɛma ɲini ala in fɛ a k'o kɛ kiraba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam salim ani kira so dunge sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw allahu akbar ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye u la amin amin o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ye foli minɛ ni kisi foli ye tiɲɛ ni o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan amin amin ala ka n'a hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ni aw ye amin amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye Amin. sɔda muhammadu wa alihi salim aydra alhamdulillah su in na an bɛ kɛnɛ min kan nam nin ye kɛnɛba ye siga t'a la min sigira mɔgɔw kama mɔgɔ minnu ka ko fɛ o bɛ diyagoya silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan allahu akbar n'o ye ala kira somɔgɔw ye ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala mɔgɔ fɔlɔ nam minnu yirala an na n'o ye ali ibn abi talib an bɛ ale ka kɛnɛ kan allahu akbar ale bangera nam ka bɛn ni kalo in de ma n'o ye shaharu rajabu ye tiɲɛ an filɛ a ka bangeli o ala fo n'o ala barikada siga t'a la an filɛ o kɛnɛ de kan allahu akbar ko kira somɔgɔw tiɲɛ kuma dɔ la nam ne nin mɛnna ko sigi kɛn bɛ ninnu kama faamutigi dɔw bɛ yen olu b'a ye cogo min kuma dɔ la i b'a ye o b'a jɛ allahu akbar wala o ye jumɛn ye bɛɛ n'i ka miiri ta don wallahi bɛɛ b'i ta fɔ allahu akbar ne sigi kɛra ninnu ka kɛnɛ kan mɛ anw ka ɲininkali ye min ye ka sigi ninnu ka kɛnɛ kan ka na ala fo ka na ala barikada ka ninnu kofɔ jɔnw ye jɔnninw kun don u ye jɔyɔrɔ jumɛn ta diinɛ in na ala kira nɔfɛ yala o sigili o ɲɛnamayali a bɛ u kanu de yira wa walima a bɛ u juguya yira a allahu akbar kanu don n'a bɛ kanu yira yala o man kan wa o ka kan ka sɔrɔ kuranɛ k'o ka hakɛ la قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى allahu akbar أي قرآن ده kuranɛ biya كراو كراني أنا نتشيدا كمغوما أكون قصر بينغا على كم allahu akbar ما فيني أوفي ayi ومحمد المصطفى يريني فوقي قرآن كنو نكا سرابي على دي بولو tiɲɛ أوتي allahu akbar aydra ملين بيكو في ناني نغارا جابي دو دونغون ديرا tiɲɛ كرام بي مين دي محمد يراوي نيوان allahu akbar قرآن كنو wala nga ɲininkali ko kura an bɛ se k'i sara mun na allahu akbar ala ye aya di jibrila ma nam a f'u ye ko n ma sara foyi ɲini o fɛ i ka ci sara la fo n'a kɛra o k'i somɔgɔw kan allahu akbar kɛnɛ kan o kɔrɔ ɲininkali ye min ye yala kanu in diyagoya yɛrɛ don wa ubiyɛn n'a ye n ja don a ɲɛfɔ allahu akbar diyagoya don allahu akbar o kɔrɔ ka kɛ kira somɔgɔw fɛ o ye diyagoya ye tiɲɛ maadama ni ko n ye silamɛ ye Naam. wa kuranɛ de y'a diyagoya i kan Siga. sabu kira ka ci sara don fo i ka kira sara a ka ci la allahu akbar kɛnɛ kan aydra kira sara a ka ci la ko o kɛra a somɔgɔw kanu de ye siga t'a la kira tɔw ta o ma fɔ a la ayi kun dɔw bɛ yen kira bɛɛ kɔfɛ a ka ca la kira wɛrɛw bɛ na o bɛ na ni dɔ in nɔ bɛ tunu dɔ wɛrɛ bɛ na allahu akbar kira tɛ ci muhamadu mustafa kɔ nam nka fɛn o fɛn ni a ka taa ka ɲɛ a kan ka taa ni ɲɛmaw ye siga t'o la fɛn o fɛn allahu akbar o de la ala ye kiraw bila ka na tiɲɛ ka na mɔgɔw bilasira allahu akbar kiraw kɔfɛ muhamadu mustafa nam ale de nana tiɲɛ wa kira ye nin de ɲini ala fɛ ala komi kira ti ci ne kɔ siga n y'a ɲini i fɛ i ka n somɔgɔ ninnu i k'u bɔsi Tiɲɛ. ka bɔ jugumaw na allahu akbar ala y'o fɛnɛ sabatiya ye siga t'o la a ko innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira allahu akbar ne ala yɛrɛ ka laɲini ye nam
k'i somɔgɔw sanuya Voilà. k'u bɔ nɔgɔ ko bɛɛ la Siga. k'u sanuya Allahu akbar. bɛɛ n'i ka tafsiri donni kan Siga t'o la. dɔw ko musow b'a la dɔw ko ta kɛlɛ kana k'o nɔfɛ Voilà. yala minnu fɔra n'o ye Ali ibn Abi Talib ninnu fana ye olu b'a la wa Siga. n'olu yera la alhamdulillah i ta fara kan Ɔhɔ. ni ninnu b'a la k'olu sanuyara Ɔhɔ. an bɛ o sanuma ninnu de ka kɛnɛ kan Siga t'a la. Allahu akbar. ka Ala fo Naam. u dirila ma sabu u ye an nafa Tiɲɛ. Ala kira kɔfɛ nin somɔgɔ ninnu ye an nafa Tiɲɛ. min ɲinina Naam. Ala kira bolo Ɔhɔ. anw ye a dalen n'a ɲininkara ni e taara Siga. ɲɛsinfɔ ye jumɛn ye Siga. a ko fɛn fila Ɔh. o kana a kana ɲinɛ o kɔ fɛn fila Allahu akbar. hadisi sakalayi a dɔnnen don Allahu akbar. hadisi do bɛn kɛra min kan Tiɲɛ. fan bɛɛ fɛ Allahu akbar. Wala wala. a ko ne bɛ taa ka fɛn fila de to aw bolo Siga. fɛn giriman fila Ɔh. ni o mina n'aw bolo a bɛ ne Muhamadu ɲuman sɔrɔ Allahu akbar. a ko fɔlɔ ye jumɛn ye Naam. kuranɛ Wala. a filanan Naam. ne Muhamadu somɔgɔw Siga. Aydra. riwaya dɔ la a b'a fɔ n bɛ aw ɲininka n somɔgɔ ninnu na Siga. u ka hakɛw dafara wa Allahu akbar. nka anw bɛ Ala fo Naam. nin kuma minnu fɔra Ɔhɔ. a ma fɔ anw ɲɛna Ayi. nka an nana mɛn Tiɲɛ. Ala sɔnna anw dusukun kɛra u kanubaw ye Tiɲɛ. nin ye daluba y'an bolo dɛ Siga t'a la. A belebele yɛrɛ. n y'o de fɔ n ko n'an yera nin kɛnɛ kan n k'a bɛ min yira Naam. o kanu de don Voilà. a bɛ o de yira Siga t'a la. mɛ a t'an de kun yɛrɛ Naam. dɔ k'a fɔ ko a bɛ se ka kuma dɔ fɔ Ɔh. o bɛ alibɛtiw ka kɛnɛ ɲɛnamaya Ɔhɔ. n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ da Ɔhɔ. kɛlɛkan na Ayi. hali alibɛtiw tɛ dɛ Ɔhɔ. an b'u bonya cɛ min kama Ɔhɔ. olu ma jɛ ni hali o yɛrɛ k'a fɔ an ka sigi Naam. ka Ala fo ka Ala barikada Ɔhɔ. ni o yɛrɛ dili ye an ma Naam. olu ma jɛ ni o yɛrɛ ye Ayi. U ma sɔn. o la k'u bisimila a bɛ gɛlɛya olu ka jɛ n'a ye Ɔhɔ. maa min bɛ bonya o kama Ɔh. ko o ka jɛ ni o ta ye Ɔhɔ. ko u ka taa n'u ka baara ye Allahu sabu akbar. olu ma jɛ ni kotigi yɛrɛ ta ye Ayi. jango mɔgɔ minnu bɛ bonya kotigi kama Allahu akbar. U tɛ sɔn. Ɔh. ne ye tiɲɛ ye Tiɲɛ wulibali. mɔgɔw de don Naam. mɛ Ali ibn Abi Talib a y'a fɔ a ka kumakan dɔ la Ɔhɔ. Wala wala. a ko hunaka unasin Allahu akbar. law asqaynakum Ɔh. aslan musfa Allahu akbar. lama zdadu fina Naam. illa bughda Allahu akbar. Wala wala. wa unasin Naam. law qata'nahum irban irba Ɔhɔ. lam yazdadu fina illa hubba Allahu akbar. Hee. Akbar. Ali ko di Ɔhɔ. a ko mɔgɔ dɔw bɛ yen Ɔhɔ. mɔgɔ dɔw bɛ yen Ɔhɔ. hali ni an y'olu min Ɔh. di nɔnɔ na Ɔhɔ. o ka timi dɛ O ka timi. hali n'an wulila Ɔhɔ. ka taa di fiyɛ Ɔhɔ. a nɔnɔ o timi man ɲi an bɛ n'o de d'u ma don o don Tiɲɛ. o k'o min Ɔhɔ. a ko o tɛ foyi ji di u ye anw na Naam. fo an juguya Ɔh. ani bani an Allahu akbar. O ye wulibali. a ko mɔgɔ kow de don Naam. bɔkolo kow de don Ɔhɔ. ko dɔw fana bɛ yen Ɔhɔ. hali ni anw yɛrɛ ye bamuru ta Ɔhɔ. ka olu tigɛ tigɛ Siga. eriban tigɛ tigɛ la Ɔh. ko o tɛ foyi ji di u ye anw ka hakɛ la Ɔhɔ. fo n'a kɛra kanu ye Hee. Allahu akbar. O ye wulibali. Aydra. ne ye tiɲɛ ye dɛ Tiɲɛ wulibali. o kɔrɔ mumini ɲuman Ɔhɔ. hali ni alibɛyitu ye bamuru ta i fɛ Ɔhɔ. k'i tigɛ tigɛ Tiɲɛ. jidi kan ka kɛ jumɛn na e ye u la Naam. kanu mun na Ɔhɔ. sabu ala ko k'a ka ciden ka sara ye o kanu nin ye Allahu akbar. Aydra. mɔduli mustafa fana ko a ye n somɔgɔ ninnu kanu Tiɲɛ. o la o bɛ anw bɔ Allahu akbar. Wulibali. o b'an bɔ B'an bɔ. ali Naam. an filɛ min ka kɛnɛ kan Ɔhɔ. mɔduli mustafa a ye ali yira an na Allahu akbar. ni yira cogo caman ye Hee. Wala wala. ka taa se degere ma min bonyana Allahu akbar. o kanu Ɔhɔ. kira delila k'a wele dɔn dɔ a ko ali Naam. a ko maa si tɛ kɛ e fɛ Ɔhɔ. fo mumini Allahu akbar. Siga t'o la. la yuhibbuka illa Naam. mu'minun Allahu akbar. a ko wa ali maa si tɛ ba e la Ɔhɔ. illa munafiq Allahu fo akbar. n'a kɛra nafiki ye
Ali maa o maa ni e juguya misqala b'o kɔnɔ ko hali n'a bɛ seli la Mamadu ko a y'a fɔ k'o tɛ silamɛ ye ko munafiki don e kanu bi maa o maa la Ali ko o tigi ye mumini ye tanu danaya dɛ ninnu ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen o de la o man ka mɔgɔw tɔɔrɔ n'a fɔra kira somɔgɔw ka fisa an bɛɛ ye o man k'an tɔɔrɔ dɛ wa o dun ka fusa an ye wa fusamantiya gansan tɛ u y'a baara de kɛ min bɛ ye a ma da o la dɛ u jɛna n'a ye ka sa k'u joli di nin diinɛ in bɛ se ka jɔ cogo min ninnu jɛna ni o ye ka jɛ n'a ye u joli ka bɔ nin diinɛ in baara kɛli kama a bɛɛ n filɛ ka minnu f'i ye ni kira ye Ala wele n'o ye Ala kisa ye ninnu ye ni kisa bɛ na n'a ye ten ni o ye Ali n'a den ninnu ye a bɛɛ fagara mun kama diinɛ min n'an filɛ ka nin bɛɛ fagara nin de kama a bɛɛ nka hali u satɔ u y'an ga hali u satɔ sabali la muɲu na yafa la Ali min n'a filɛ ka kɛnɛ kan n'a bugɔra don min ni bamuru ye min y'a bugɔ Abdurahman bin Muljim la'natullahi alayhi n'o ye Abdurahman ye ale de ye Ali bugɔ mais a ye Ali bugɔ ni bamuru ye don min n'u y'a minɛ Ali ye kumakan min fɔ kalanw de don a ko n denw ni ne Ali balola n ka ko bɛ n yɛrɛ bolo n yafalen don ni n kamalen ma nka ni ma balo n joli ye aw ta ye n'a yafara o bɛ bɛn Ali ma nka joli ye aw de ta ye n'a ma yafa a y'a dɔn fa'lamu a y'a dɔn k'a fɔ k'a ma foyi kɛ aw fa la bamuru ɲɛ kelen kɔ ɲɛ kelen nin kabako ye dɛ Ali ibn Abi Talib a ye nin de fɔ mɔgɔ min y'a bugɔ a bugɔra don min kisaw b'a fɔ cogo min sɛmɛ sirila cogo min a bɛ gɛlɛya balo ka k'a kɔfɛ mais Ali ye tile 3 de kɛ nin dekun in na yanni a ni binni cɛ mais a y'a bɛɛ kɛ walandaw de la ne ni aw bɛ nafa ni min ye yan diɲɛ wuli cɛ a ye sabali yira an na a ye muɲu yira an na wa diɲɛ yɛrɛ tɛ taa fiyewu ni o tɛ ni maa o maa m'o sɔrɔ i ma sabali i ma muɲu i t'i se yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ o ye nin de yira an na Ali ibn Abi Talib kira ko a ka hakɛ la ko n'ale kɛra maa min ɲɛmaa ye a dɔn ko Ali ye ɲɛmaa ye sahaba 120 kɔ cɛla a ye Ali tɛgɛ kɔrɔta a kelen a ko man kuntu mawlahu fa haza aliyun mawlahu a ko ne ye mɔgɔ min ka ɲɛmaa ye a dɔn Ali ye ka ɲɛmaa ye yala ka n'o fɔ a ko yala ne Muhamadu tɛ aw ɲɛmaa ye muminiw aw ɲɛmaa ye ka tɛmɛ a yɛrɛ kun kan wa o ko o ye tiɲɛ nabiyu awla bil mu'minin o ko tiɲɛ don a ko ni ne ye min ɲɛmaa ye a dɔn Ali ye ɲɛmaa ye ne ye bonya ye kira ya danna Muhamadu de la mais minnu kan ka nɔfɛ tugu Ali ninnu don wulibali don dɛ don dɔ la a tɔgɔ bɛ min diɲɛ kɛlɛyɔrɔ la cɛba kelen n'a ka bamuru t'o tiɲɛ a tɔgɔ nka kɛlɛ kelen min y'a da u b'a wele ko gazwat Tabuk mun na a y'a da sabu kira bɛ fɛ ka taamasiyɛn dɔ yira bɛɛ la ni kamanaw ganna bɛɛ jigi bɛ da mɔgɔ min kan ni sɔsɔli t'o la tariku kɔnɔ tariku fa 2 bɛɛ sɔsɔli t'a la jigi bɛ da Ali ibn Abi Talib de ka cɛw dɛsɛ yɔrɔ la wulibali don dɛ cɛw ma jɔ yɔrɔ min Ali de bɛ jɔ yen ni mubaraza wulila cɛ fɔlɔ min donna silamɛya mubaraza la Ali ibn Abi Talib don kira ka so Ali Hamza ani a tɔgɔ ye de Abu Ubaida ninnu cɛ 3 de bɔra kira ka famille la ka n'u jɔ Abu Ubaida ibn al-Haris ninnu de bɔra Ali de fɔlɔ bɔra don wa kɛlɛ min gɛlɛyara n'a bɛɛ
n'o ye amru bun abdul widdi ka dingɛ pani ye ka taa jɔ siga silamɛw welelen kamanaw gannen ali de bɔra Allahu akbar o la n bɛ fɛ ka mun f'i ye ko kɛlɛ jɔyɔrɔ la masida lahu Allahu akbar maa si tɛ yen k'a fɔ a ye bɔ kɛlɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ ali sɔsɔli t'o la tariku kɔnɔ ayi o tala nka o bɛɛ n'a ta kira ko e ka to yen siga e kana na kɛlɛyɔrɔ la Allahu akbar o kɔrɔ ye di sabu intention bɛɛ lajɛlen bɛ tirer mun ye nin kɛ wala n'an an kamana bɛ gan cɛ min ni an bɛ jigi bɛ d'a kan o ka to so mun na siga idra o jaabi de bɛna mɛn sisan wallahi ale yɛrɛ dekunna sabu ale yɛrɛ kun ma nin kun mun ye nin ye wala ne ka to so siga a taara kira ɲininka kira ko ama tarda an takuna minni bimanzilati haruna min musa illa annahu la nabiyya min ba'di subhanallah idra a ko yala e ali e t'a kanu wa e ni na kɛ i b'a fɔ musa ni haruna tun bɛ musa kɛrɛfɛ cogo min naam illa la nabiyya ba'di Allahu akbar fo n'a kɛra nabi ɲuman tɛ ci ne kɔ Allahu akbar n'o tɛ musa ni haruna tun bɛ cogo min dɛ e ni ne bɛ ten Allahu akbar bulibali nin ye kumaba ye dɛ wallahi bulibali yɛrɛ o la hali ni fɛn ma fɔ a fɛn kan ka dɔn dɛ siga t'o la nin ye tiɲɛ ye wallahi an filɛ olu de ka kɛnɛ kan bi ka na ala fo u ye min yira an na siga t'a la siraw la a ka kumakan dɔ bɛ yen a ko an k'an janto ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu naam diɲɛ tɛ wuli fiyewu ya'ti ala nasi zamanu la akhfa min alhaq Allahu akbar ولا أزهر من الباطل ولا أكثر الكذب على الرسول على الله ورسوله Allahu akbar bulibali أكو مغو آيات جنتو جنتك يلما يلما كو أبنك كو دو بنسي كو فويتي دوغو كدوغو كتونو سيونغا داكا دوكا دياكا نيوكا تواكا ko o foyi tɛna dogo i n'a fɔ cɛ ko cɛ de bɛna dogo kosɛbɛ don dɔ bɛ na foyi tɛ dogo i n'a fɔ cɛ Allahu akbar gido Allahu akbar an b'a la bi dɛ wallahi gido diinɛ hakika dɔw bɛ yen ni da tora a la bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin kun bɛ min siga bɛ fɔ koyi o nana ni nin ye sisan tiɲɛ don Allahu akbar mɛ o tɛ bali o ale ko ten ko foyi tɛna dogo i n'a fɔ cɛ o don bɛ se wa foyi tɛ daŋɛnɛmaya ka kɛ bɛɛjɛ ko ye ko i n'a fɔ batara ko walejugu olu de bɛ kɛ fan bɛɛ fa ye Allahu akbar gido idra wala aksar wallahi min al-kazb Allahu akbar wa foyi tɛ caya a don naam ka tɛmɛ nkalon kan nkalon min n'a bɛ da ala n'a ka kira la siga an b'o don na bi dɛ gido wallahi gido Seydina Ali naam a ye nin de fɔ foyi tɛ dogo i n'a fɔ siga t'o tiɲɛ la an y'o de fɔ diinɛ hakika dɔw bɛ yen ni da tun o la bi anw tɛ nin dɔn an karamɔgɔw m'a fɔ a ye tiɲɛ do koyi Seydina Ali ko o don bɛ se foyi tɛ dogo i n'a fɔ tiɲɛ Allahu akbar gido baya y'o daluba dɔ ye Allahu akbar ne ko baya bɛ yen siga caman bɛ wuli Allahu akbar an ma nin b'an karamɔgɔw da ne ni dɔ delila ka kuma kɛ baya ko la a ye fɛn fɛn fɔ an sera ka dalu d'a ma a bɛɛ la a ko k'a ye nin bɔ a ma ko nka min b'ale kamana gan ko ale ye gambiyɛn de ye ko gambi bɛɛ k'ale ma nin mɛn maa da ayi a tɛ mɛn o ne ko silamɛya diinɛ i b'o ɲini kuranɛ ni hadisa de kɔnɔ walima i bɛ t'o ɲini gambi de Allahu akbar wallahi bo ɲini n'a fɔra ko silamɛya i b'a fɔ yala kuranɛ dalilu b'a la wa siga t'o la alakira ka kuma b'a la wa a b'a la pewu a tɔ tɛ yen wallahi imamu dɔ ko ne ma k'ale ye kalan kɛ misira a y'a kɛ saudiya la ko nka k'ale ma baya ko mɛn ye Allahu akbar tiɲɛ don naam a dɔgɔla fana koyi kɛlɛ mɛ mɔgɔw kana ɲina naam kira fatura a ma tɛmɛ san 50 kan san 50 Kulibali
n ye mɔgɔ minnu f'i ye ni kira ko an ka tugu u nɔfɛ u b'an bilasira o y'a sɔrɔ u y'u bɛɛ faga san 50 Ali fagara Hasanu fagara Huseini fagara n'o ye alikisa ninnu ye san 50 a ma tɛmɛ kira cilen kan mais aw ɲininkali kɛ jɔnniw y'u faga wa jɔnniw bilala u pilasiw la minnu y'u fa dɛ olu de bilala u jɔyɔrɔ ninnu na n'i ye tiɲɛtigi fa fɔra a ka tugu min kɔ ni nkalonitigi y'o fa ka sigi a pilasi la baara bɛ kɛ ni mun ye mais nin ye kɛnɛkankow de ye o de la ni dogota dɔw dogora a man ka bali mɔgɔw la mais o de la diinɛ ko la anw ko kan'a fɔ ko n y'a mɛn bi la ɲininkali kɛ ko yala a bɔyɔrɔ ye jumɛn ye n'o kɛnɛyara hali n'o mɛn'i fɛ sisan o de nɔfɛ tuguli ye diyagoya ye baya ko ye daluba dɔ ye mais alhamdulillah tiɲɛ b'a yɛrɛ dɛmɛ de kuma dɔ la a ka fɔbaa dɔ sɔrɔ dɔrɔn tiɲɛ b'a yɛrɛ dɛmɛ ala ni ce ala min ye o tiɲɛ ninnu caman da kɛnɛ ka bi dusukun sɔnna a minɛli ma dusukun sɔnna nka ko foyi tɛna da ɲɛnamaya ka tɛmɛ batara ko kan o fana ye kɛnɛkanko ye dɛ o kɛra fan bɛɛ fa ye walejugu cayara fan bɛɛ fɛ sini minnu kan ka kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye ni jigiya bɔ olu ye n'o ye mustakbali ye avenir n'o ye denmisɛn wulitaw ye jigiya a bɛ ɲini ka tiɲɛ pewu o nasira kan sabu ni sini ɲɛ kan ka jɔ e la e ka bi ma ɲɛ a bɛ gɛlɛya dɛ o de la alimanw ka scientifique dɔ bɛ yen a ko a ka kumakan na a ko ni se b'ale ye k'a bɛ fɔ fɛn min ma jeunesse hadamadenya kɔnɔ ko ale tun b'a ɲini o de ka bɔ yen pewu a ka nin kuma ye mɔgɔw kamana gan ni ma ɲina Albert Einstein ale de ka kuma don a ko ale tun bɛ fɛ jeunesse o de ka bɔ yen n'o ye funangeya ye o ka bɔ hadamadenya kɔnɔ pewu ko nin ye kabako kuma ye o de ye fanga waati ye se b'i y'o kuma mais n'o bɔra yen hakili min ye o faamu di e ma an bɛ fɛ i k'o fɔ an ye a ko n'u m'a dɔn a ko maaya yɛrɛ fanba bɛ sigi o de kan a ko n'o ɲɛna mɔgɔya tɔ a ka ca la a bɛ ɲɛ ko nka ni tiɲɛni kɛra jeunesse kɔnɔ ko mɔgɔya tɔ a ko ɲɛli ye baara ye dɛ o de la hadamadenya tiɲɛna a caman ju jɔlen don nin de kan sabu minnu kan ka bilasirali kɛ n'o ye mansaw ye n'o ye karamɔgɔw ye a ka ca la olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw tiɲɛna u bolo si tɛ k'a ka baara kɛ min kan ka bilasira n'a ma bilasira sira tali a yɛrɛ ye o ka gɛlɛn dɛ f'i ka sira d'a ma sira dibaw n'olu ma sira sɔrɔ ka di minnu kan k'a minɛ sini baara bɛ yen dɛ a bɛɛ tilala ka kɛ fan bɛɛ tiɲɛ ye et puis diɲɛ bɛɛ kɔnɔ nka waati cogo kama karamɔgɔw kumana wajulukɛlaw kumana nka a surunyali sira kan Seydina Ali ko a ka kumakan in laban na ko wa foyi tɛna caya a don ka tɛmɛ nkalon kan min bɛ da Ala n'a ka kira la mɔgɔ minnu kan ka lakunu u kan ka bɔsi Ala kota la jurumu na o bɛ juguman minnu na sabu kira cira ka na jogow de dafa o ye kira yɛrɛ nakun ye mais kuma dɔ la da'awaw kɛcogo bi a da'awaw fana bɛɛ bɛ ɲɛsin Ala n'a ka kira ma nka n'i y'u minɛ dɔrɔn kira yɛrɛ nakun i bɛ sin k'o jɛ pewu n y'a f'i ye kira ko ale nana jogobaw dafa nka laseli dɔw y'a ye k'a fɔ ko jurumu mana kɛ cogo o cogo Ala de b'a yafa wale mana juguya ninnu b'a fɔ k'a gɛlɛya janɛmɛ tɛ maa si ta ye mais janɛmɛtigi ye jɔnni ye Ala don wa yɔrɔ ne kɔni m'a dilan ni Ala y'a dilan Ala m'a fɔ dɔw bɛ don wa e k'o fɔ bani komi janɛmɛ tɛ mɔgɔw ta ye nka a tigi ko minnu bɛ don o fɔ
وآية كلندما أكو إن الفجار لفي جهيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين إيه كان هو مغوي هو بمغوي ديكوراجي كمسلم إلا نوي جنايا كيوبافو كو أوبيجا نما كونو نمينغرا شويني كلا أي نتاتوي إيه كان آية إنغورو فوي لما بغوي ده كو إن الفجار لفي جهيم ko wole jugu kelaw ala ko wole jugu kelaw la fi jahim ko lu de bin janame kono yaslawna yawmatin ko be do kono la hara jodo wa ma hum anha bighaibin ko adokelinde ko dodo la kibo nyini ngaleke kabi fokati ko tefiu wa ma hum anha bighaibin ko tindaya ka bwa kono fiu ngani bebe ho ala kira koti abikla kala janni imanu bi minuna ulu bi kurundo ka bua kono kata aljina kono o jon ngal aljina so kono mashi kuma beede wala sabo afura ko foiti chaya katme galo ka mimbi dala na ka kirala o me ala ko utibo wole jugu kelaw sabo ko mushriku de be dume mushriku bi yawa alfujar wole jugu yala jene wole jugu yawa ko innal fujara la fi jahim shueli yawa namra yawa jamba yawa hasidi yawa ko innal fujara la fi jahim okoro bebta nyozoro wa ala ko olu de tibo o de la ali kan ngumay ambi dala sabo furate ko wati do bisi ko olu bi klaka kurundo ko imanu bi mun na ko lubi bo maka so muslim kono kira ko imanu bi mao mala miskala zarati boyongo imanu bi la kiti do janama kono itedo en ngma flaw fara nyonga itido ko ay ni do na de kibi soroka bo ala ka famiya ko nyumande Allah mami feka mo ko mumbi sora kono kuma be mumbi anshu muma hakilatike ka ke ala ko talika sabu ni afora ibi pini abikla ka wuli ka buika kuma dola jom seka dola ina fo zomino manve obi datu klef la ka sola obi bo obi tanu yere wal may bi dofa ibikla ka datu mi yere nyonye ma anve jamana kono ni wati na fali dona fa befe bibi ke mo ka o ka here no fe o ka war no fe o ka moto no fe o ka mobile no fe o fara o yere borala bibi takikati mikar safa amani Allahu akbar sigatalla on va jamana kono ya achama 2019 yera kono mami mbagara ama 3e mois de rondela me mami mbagara jamana ngoro ma shita ta to Allahu akbar do fagara sabu jurubu la onu ka jurumantigi nyonche abina ngani kasoro ajomena ka fenja mai atara kunji ka faga o kera on va jamana kono Allahu akbar o kera o fo kibidatu klefla ibibla o do jonje nayo sigatola meslame imivo ma fala ka faga ni o sabatira sisa chama mi dabla da sigatala o lam feka mo fo ko en tant que jonje be bodala abita sigatola ngani o datuguna ma chama ibi yere nyini sigatola bijo wala kuma kan suru ya kama ambi kana mi ngabe no al baytu ka kana kira ko ka hakela ko ahlul bayti la yuqasu bihim ahad ya akbar bekele betikele da kira ko ne muhammadu somogaw la yuqasu bihim ahad ko oni ubonyongo shimanga sigatala obu ubonyongo benye ukafusa bay muna o manga digela yala alakara mankusa au bewa o somo ni au somo fana be ke kirewa o dimi yoro yemu dimi tola ma be funo la ko fuka ke nyama odo de odo dine nyama ya to odo wala ne de akaiwa promina ibrahima ya nyine alafe akele ka bla nyefe ako womin zurriyati ala ko njena nay la yanalu ahdi zalimin isumo min bani la ibrahima mofo nga isumo min zabatira nu buye ko ma ayin ngalike ala kele kan njabi ibrahima yala nabi nyuma bora duwere kono wal makira bora duwere kono ni ibrahima ka dutewa o make ajonde nyama yake duko isa alate ino tola ino tola aha subhanallah
ala ka faamuya ko ɲuman di ala k'an sago d'a ma ni kɛnɛ ninnu a sigi nafa n'a barika an b'a ɲini ala fɛ ala k'a di an n'aw ma ala k'a n'aw kɔrɔta yarabi ala k'a n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama karamɔgɔ a bɔra ale taara ci la o de la ko an kana sigi k'a ka foli kɛ aw ye k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ y'i ka baara bila ka na nin kɛnɛ in kan yan ko a ka dugawu bɛ bɛɛ ye a ko ala ka an ni aw bɛɛ lajɛlen ala k'an haminako nɔgɔya ahlulbeyti ninnu u ka kanu ala k'o jidi an na ala k'an balo n'a ye ala k'an fatu n'a ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah ko baya kurakurayali yɔrɔ minnu b'a fɛ k'a kɛ n'o m'a kɛ ani an minnu y'a kɛ an bɛ segin ka ɲɔgɔn nɔfɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a dafalu nɔgɔya ala k'a n'aw laban kan ala k'an ka jurumu yafa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu wa alihi. k'a jira u la k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni baya lakurayali ye ani ka duwawu kɛ basigi ani kelenya o bɛ se ka don a kɔnɔna na cogoya min ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen k'a jira u la k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu a ɲɛnamayalen no jamiyatul ansardin section bɛ fango fan mali kɔnɔ mali kɔ kan min sababu ɲuman bɔra an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan haidara sabula sherifuw ma dɔn f'ale dɔnnen o la an bɛ duwawu k'a ye sija nin kɛnɛya ala k'a d'a ma nin kɛnɛ in bɛ an ba min bolo n'o ye madame haidara tanti jara tunkara ala k'a ɲɛma la a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔliman na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya